Kamara Zuzu de Barro. Kojina Nikina Yaba, Severojina Pula Vale. Nikina, Kamara Jina Nikina, Gabo. الحمد لله وتافى رب العالمين إبابا فسقنا الحمد لله رب العالمين نعم كلمة موسى دي إتي على فيك على بركة دوا نبني أنا جاء أنا ألما جاء جينا تيجي لاسينا كاميرا فرما كاميرا مودي برما كاميرا مودي كذا ده أيه نوصل دمولي لا دمين بانغنا دميلي دوزويتي شافي أيه نوصل أقول كاميرا ini mami mbiga bo jaw yere dama bi nyondo ni ya tobire ya no Allah sallama do nyata bi yakina mi nga tukuno manja bota chine musa ala si keta kabe aunga dogo kara tobiri foga na angoro baya biga klako kulo don dam ni ka kana shine bi mona bo kada de seze kabo niya jama wele saako na kalo sono dogo kuna arama de bi lamine kadam ga ingania kadam ga ikewale niya bi ma de ikewale tola ikewale bi ma de tola kada de ingna ya bi ikewale bi jamala ayo mama mode yo mama sa mangaya jira dawazra yenala bangala ngayla porodola dawazra gambe madhu yadala anadre yenala wazala tademulu ekmalla dize gambe de wode Ni kajate dongai farma kamara modembe goro filibolo ika jama sigile flaki laje
jama and shoe. Jama and shoe. Camara. Mais invité Tchénam sont mes pères faux. Mais Haketonini, Jama Tchénam sont fait. Akilitiki Kilimbe, Jama Haketo. Et nous, il y a pour Tokana, pour une minute de silence, car il est sensible à casser Toba sur le c'est absolument. Pour une minute de ma pépé, quand on dit une minute de silence, car il a laissé Toba sur le chemin. Alaga hinala. Ami ala di goronya. Ami ala ki asuma goro. Ami ala kan nema tebe. Ami ala ko ni ala ko no ya. Ala ala ka baga. Sallallahu alaihi wasallam. Voilà, merci. Malaga ya fakama. Ambe be ni ma kono na tiya ni kono. Nga foli be pare animara ni. Kere kere a doso chena muso. Maren ambe tengulu kene mun kan no ye yoro ka bonya maseli ye abe hakili tigi kere kere na yurfo sobuwa trawle la afude depuis yɛlɛmana ya mɔgɔ ma gɔni fɔ yan ni sobuwa tɛ yɔrɔ y'a filanan ye bi yɔrɔ ka hɔrɔnya fana kama a nana tasi bila bonya maseli la ma o ka bɛnna ni denwuli ye an ka faamaw bɛ kɛnɛ ka yan Yawa Tarawele biya no honorable député an se to kana dɛ kada isu sirwe no ye sirwe dekore ale de sababu ne do sokɔni ko la ana muso mita mari kita na no ye marani ko ma kai ne ti mɔgɔ kɛ fɛn ye fɛn kama mɔgɔ ka hɔrɔnya député filɛ kɛnɛ kan yan an ye aba ye kɛnɛ kan ka fama caman ye kɛnɛ kan fo si t'a kɛ fama mun yɛrɛ wusaya dugumamɔgɔw ma wala hali sini lahara i b'i jigi da ko dɔ kan o tuma aba ayidara n ka foli bɛ aba n'a jɛɲɔgɔn caman ye ninnu ye exemple de ye n'o ye Yakuba Tarawele n y'a kɛ fada ye n'u b'a fɔ ka famaya ka sinsin f'u ka u kɔfilɛ dugumamɔgɔw la i kɛra président i kɛra jɛnɛw mais u mago bɛ dɔnnikɛla la toujours n'i yɛrɛ dɔnnikɛla kɛnɛ kan aw kan ka ni fo ye invité cɛnamuso mun nana mun mana n ka foli bɛ bɛɛ ye jama aw nana ko denwuli de don mais n y'a sara ala ni kɛra ni n bangebaga la ni n ba la n woloba bɛ kɛnɛ kan yan walayi ala bɛ den nɔgɔya mɔgɔ ye su in na kama wallahi a bɛ kɛ fo dɔ bɛna yira kɛnɛ kan yanni soba ka nali wɛrɛ cɛ yanni yɔrɔ ka nali wɛrɛ cɛ parce que muso 15 denko kɛla bɛ mun na cɛ 15 denko kɛla bɛ mun na wallahi m'o sababu di su in na jinɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn na o tuma n ka foli bɛ jama ye kɛrɛnkɛrɛnnenya tobili kalan tobili n ka foli b'i ye i m'i yɛrɛ fisaya fosi ma o tuma jama ni su sécurité fana bɛ yan nɔ n ka foli b'u bɛɛ ye Camara. Mañana. Ali bi tomato cɛna muso bɛɛ ali bi n ka foli bɛ bɛɛ ye président mɔgɔw nana ka na an bolo ka dɛmɛ sɔrɔsiw nana ka na bolo ka dɛmɛ bɛɛ yan nɔ kɛnɛ kan yan ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la i ka so ala n ka foli bɛ bɛɛ ye ko mara kɔfɛ isu na bɛ diya dɛ bamakɔ caman bɛ tɛmɛ an b'a bɛɛ dɛmɛ ase polisi n terikɛ yɛrɛ bi yan o ye dagawuli ye bɛɛ jara jinɛtigi bɛɛ jara don mɔgɔ tɛ kɛ polisi fɛnɛ tɛ mɔgɔ tɛ kɛ polisi ɲɛmɔgɔ ye gansan kun b'a la kɔrɔ b'a la o tuma ala ni musokɔrɔba ka duwawu kɛnɛ in bɛ sigi hɛrɛ la ka tila ka wuli hɛrɛ la ne bilara mun na o k'a yafa n ma
ala ka dɔnni sabati ala ka dɔnni taa ɲɛ ala ka jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛsin an ma ala k'an fana ɲɛsin u ma parce que n'an ma bɛn kelen na a bɛ goya bɛɛ de la ala ka kɛ an na ala ka jamana kisi ti diya an na. Kamara kɔrɔba ni ci. mɔnyana. Jama musokɔrɔba min jɔra yan sisan ne bɛ jinɛtigi lase yɛrɛ woloba ye san 100 ani san 6 ɲinɛ ne ma ɲinɛ o de musokɔrɔba filɛ hakɛto bɛ kuma ka sɔli ala Muhamadu ala ka ɲɛmɛ a la. Lajine ŋunu kan na wono sabamini ai ai te jine ŋunu kan na wono lajine sabamini ai kanye ŋunu kanye ai dai sabamini ai anga jine ŋunu kan mazu sabamini ai Lajine kamera sabamini ai ila tege ŋunu kan sabamini ai kanyo ŋunu kan ni ko sabamini ai yeah guri sabamini ai lajine ŋunu kan na ko sabamini ai aje jine ŋunu kan na ko lajine ni wala sabamini ai ila tege ŋunu kan na ko sabamini ai lajine ni kanyo ŋunu kan sabamini ai sabamini ai ila tege ŋunu kan ni ko sabamini ai lajine ni wala sabamini ai kanyo ŋunu kan sabamini ai sabamini ai kono be jina ŋunu kan ye ila sabamini ai sabamini wala sabamini ai sabamini ai aye mangana nyero ni na kai mu ya la señora kamara señora como yo turu kwate sibika ya manyuma bili kwate kabota bo sabra jiri rafu mali la señora kamara jabe wani ngai kamara shine dingwila lebe changoni nya akilingi kan ne bawa ne treso ye ko ne binge ale ka gadi gadi tanga dile ko no ma ko ngo su ko lu go bawle dare ka ma tuma jo ye na ga ya ida sabara ga ni wala la jana kamara la ne ngoro ko de suyala ne mara afla ne na longle de ba jeme ne wani nge ka wala ko i amara la minga la jana yo i amara la ila ni
si ne so mo wa ya bi me je me wori fu ko ka won la so ne mo ira ya ora sa na me ne ya mo so la ko el wa ko la ba bo ki la ba mi da tele ba na ke ba la Chiaro marulala, yangene blenala, oromatulala, musangongulala, jebubalala, wadungulala, boy barakre bana, kidai siri barulala, oromatungalala, bagale siri lala, baulenala, de bali de dina iduno, romani anda bemi, jamoga kunela. Or when I don't know it. The Yakala, yes, I have anyway, we must remember. Come on, come on. Sanagama, so my ashin. Never through and Dimbo, someone put it as well. There might not some more about Buddha over. Zabatru, Orivala, Samayasi. We have we are a mammy of you, Javaja Luman, Nation, Mane Milumula Mobile, Mane de Davila. Come on, Matavana. No, never again. I follow the Yenizu, Matawa, the Gravala. A qualche sono mobile, a Venezuela Samanina Boto, a Casamanini ne conoscono Mato. Samani, what got you? I'm mobile somebody. Gamma, Mudura, Valanera, Tomatun. O Kawara Bakundu, the legend of Pocono. Monzo Mamudura. I play for Cabarina. Monzo Monzo Babarina. La Drum Monzo Babarina. Moya Monzo, and I have one lady Amaria. Like Banana Bagabara, at Evorina. Negamana from the Pujaravana, a camera that is exactly the Pocono. Hello, the Marana Vajra gets in the end for me. I come over to the Eponoma, Gomis, Nakamara. I had no will be there. Now my young would get a chance ready. I get to change the head of Ogama. Kata I cannot do one of the idea of I can't do what I did. Nakamara. Kata Mordia, I was a Latina, would him a Morozero. Jimmy, but I had to offer it. I cannot see it. I can't do what I did. I got a man who will tell the Massis of Ola, is a man who got a captain Europa. Amara for Mother, that day, Bana. Capri Bessie holy. Shakapana, Shakapana, Colabodella. Kula kaya jika broka brado, isa kulonara. Nabi jabe galibara la, suna rote galibara la. Lajne kamara. Bana jawara be abanda. Gobla dinga wale. Kabo dampo. Alega katika tisa milioni duru kajine kono na uma. Okale katro ni hilale. Demei bablo. Yeah, the Nebra, somebody put me down. You have to get your nation in this. What can you move it? I do. If I was in a galley, get me. I have one of my Cosumujuni, no one was Sumujuni, then I'm going to Babore.
Abu Kunda Badu Yarana Kire, no one Yara, didn't tell you my idea. Kamakunda Yara, Makunda, Junior, Muriana, Kamabu Yarana, Seribu, Junior, Babari, and Junior, Kawanara, Wajina Sonanara. We are the Wajanga. That's a camera. Galandegina Pura Manga. Galandegina Pura Manga. Morgan Moda Panile. He had a Jamamina, more than Jaman Mesugulu. What class again is you? So not again is you. Yanagalamani. Tamabami. So Mabami. Eh, she is. I want to tell my general Sarati is to tell in the land. That's a they were at a movie. Don't let us have another idea. I'm going to do Vinala. I'm going to go to home. I'm going to take it. Glad is in it. Come on, San Juan, San winning the Balado. Some of the way I love Sabumano. My brother took a lesson with La Frana Sabumella. Yes, let's over here. So I look at Anula. But I'm not looking in so. Jana looking in so. Jadu looking in so. Frida looking in so. Parado looking in so. Yadima looking in so. Father Valachi again is the National Camera. I don't know. She finished now. Gina. Jeffavole no home for it. I never thought with the camera idea. Going in and out of a way of gas, Mamma, may magazine, Privarala. Oh, my God. Live a movie to do. Bill has run in the gallery. Kalana Mosso, Balale. Kawaya Santigale. Never get to get the way of a Tumara. When it was a Kamara, I don't know. What about the story below? Some man knows who believe in me. Like a man will income. Sangare Sarabo, Sarabo, Bariga. Kashi was everywhere. I never get in the Sumalare. Let's say you are Mary. Mawiki is a great Amazon. The guy is never leave. Hey, you Casamara Flado, Canubra Flado. It is a Radu, and Marasu, I don't know what was a Mamma. You got any Mamma? La seguiamo la con il quale non sarà vorrei vedere io. Scena ora.
Sabara ne dugu kolo cɛ. Dira cɛ ya jɛra ko ya dira jira ko dɛ. Ila mo marula. Sabala le. Tibe la pia bala le. Sabang mo bata so. Ya buji ka mo ka bala pi manga. Sabang la le mo bala le. Pero foi mo que mo le foi ala. Ya fa mo bala le. Ora paso de lo. Se que la di bi le que creo mo le. Ya mo le. Sa solo la le. Kamara ile zuzu de balo. Kojina nikirina ya ba. Sebe kojina pula wale. Kojina nikirina. Kamara jere kojina nikirika po wala. Wale jere pula wale. Jere dikishile le kojina libe. Kojina nikirina. Kamara jere kojina nikirika po wala. Kojina nikirina. Dulu bikira le kojina nikirina. Jinan di fayala, sebab jinan di fayala. Walale wajala walale, najala kabar najala kula walale. Sebab wajala di fayala, walale jala le jala lamanya walale. Wajala di kiri, sebab wajala di kiri kamu. Jina kula berade, jina jina negeri. Wajala likengo, orang wajala leja. Wala jala kula wala, pelani jala leja leja kamara kini tu. Wajala leja ya, jala leja. Siribe. Oh, dugu jala naga jina di segala. Bagora babu la jina wulega kamara jina le jina wulega. Sudale barora ba katolo jina di wulega. Jina shama na teri geni jina shama. Ya barani jina na jate jina di kumu bagi barade. Aye barano jina jina agay jina deru wulega. Barana lugo jina wulega jina buri jina wulega. Bagula jina wulega jina jina di wulega. No va para le jina no va para ni to ma jina chale. Bagula bagula jina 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 wulega. La jina kabala jina wala bagula jina le jina wulega. Ya corone ya gala. Ora bablo ne duku thala de kuch nahi ye de bari faragi de. Jina hoega na jina le jina hoega. Ukale jina na ne kare mana ya bi.
Galasi ay ko saba kene ay maya kenye ka doni kenye ka jine ko kenye na karmo yoro mbe kuma yini fe na bibe itan sugo dondo lasini ne nyansoro station na bajalana ka tonga boutique la ferela ambora na nafu ambe atike mine nteri do tumbe nga kalande sireba no wala kata o sire do nga kalande tundo ayatike mina do apo joba la kan chen alaba asata beke musokwe ya netu makuma ifamu ngambe kuma ikurudo ni ambata kodo na Afrique koko ojela skebe ala de bolo da cheko ni nga kalande atanyara ango toto alama okiti koni okiti tikeba ala e dan la siga tamasiri anya joroe kuma kwa hakima ga famu kuma fulana la sie doni min kene dondo ndara kata sonda masabu nebe dusoko su ani kle jobala medeli kani fo somana chien ma hakili be jigina ga somana nyobe ina goda la sie de ko jobala isege ne on no fe jobala sonkani ngame nyini ko ako jobala me feno glanga tima ne mani kuma fo suna me ke fikri waledi me feno glanga tima ibata kalo kelingono sebene kele be kele tu ba bligo kle tantu frana iba tu ka bligo ibo fra bla sokono kle tantu no da fara be do enta we kalo kelin ako jobala ne mi ola abo baroke nye folo keti aya fo to komi kalo kle tantu da da fara watimi nye feno yola frana fana nyota nye feno yola ndara fi nye jabi dama ko jobala ibe juma da flala ngone ba fla beleta chego ala lasi mi ke na ke ala nyana ni ma fo me ke fitiri wale ako jobala me mi di ma keme ni wa flani wa kili ni sababu ni me ka bligo ma bi de bedundo lasi bi fo ko wali ma fi su na ishu se ka fi sabana lasi de ko jobala e me sega mi na on no fe akaka ne ga fe no di ma no isigiro e ay duguro papier ta ka dinema
ni ne nana sigi ten appareil kɔfɛ ka makun ka cɛ ma tanu mɛ nin fɔ a su de ye wa jo kana to ma ni ye min kɛ n ye n b'a fɔ min mana kɛ n ɲɛna n b'a fɔ an bɛ arajo baara la de ka tɔgɔ di cɛw ma min ye cɛya wale kɛ gasi waleya saba dafara jo kana fara kuma amana dun ma min gasi o ka yafa aw tɛ sɔgɔ nin ko. baasi tɛ kɔnɔ n b'a fɛ wɛrɛwule minɛ sula gbɛn ka suma ni ale si ma k'ale musotigiya ka dentigiya ka lɔnitigiya k'a la tagama ka tila ka bolifɛn d'a ma ka ban o ma la gingin bɔ dɛ fɛn jɔ ye gingin bɔ lasi tɛ se ka don ɲɛgɛn dɔ n'a ma fɔ ko gingin o de na ale gingin fa su fara tele kan lasi tɛ se k'a fɔ kalanden si ma k'a ye nin na tigɛ ka sɔrɔ gingin tɛ yen gingin ko k'o na ale fa n'o tɛ k'ale ye tarawele de lasi k'i ye kamarade ni mɔgɔ dɔ y'i bi i kɔ jama k'ale tɛ y'a kɔrɔ mɛ k'i ma fili i yɛrɛ ma k'a y'i ba jansa k'e tɛrɛ k'i b'ale ɲalen k'a ye jansa 200 bɔ a yɔrɔ k'o d'i ma lasi yɛrɛ lasi ko bilayi ni jinɛ t'i fɛ ko sabu ale gingin bɔli kɔ 200 ko k'i ya jinɛ ye jansa ko k'o bila bɔ a yɔrɔ a bara kɔnɔ gingin ko ten 200 lasi ko k'i ka hɔrɔnya jansa k'i ka kamaraya jansa k'a yɛrɛ i fa ko wulili yɔrɔ o yɔrɔ i ba ko wulili yɔrɔ o yɔrɔ i y'ale ta k'a bila i kɔ ko 200 jansa k'o di ne ma 200 ko ala tɛ ɲɛ kira tɛ yen lasi i ye muso sɔrɔ i muso 2 k'a ye kɔmɔgɔ labila i muso 2 ɛ m'i balima labila ale ɲɛna k'a ye furumuso jansa dasi 200 jɛni segu ko k'o di e ma gingin ko ten kamarabana ni magabana kanta kama de kojugu seere a bɛɛ kɛlen ɲɛna tiɲɛ t'o rɔ n'a bɛɛ lamɛn tiɲɛ t'o rɔ ne taara bɛɛ kɛrɛkɔrɔ tiɲɛ t'o rɔ i bɛ dɔ sɔrɔ dɔ i la a barika 2010 la an bɔlen tata tolonkɛ kɛnɛ le kan i sigilen i ma tiɲɛ la i ma koro fili i ko n ma ko musa ko basi misɛn ɲini kana kɛ basi kunba de n'o tɛ ni doni bɛ na dɛ basi misɛn ɲini sini i bɛ don avion kɔnɔ k'a ka bɔ mɛ basi misɛn ɲini i k'a kɛ nɔnɔ rɔ i mana wa i ni nafolo bɛ na mɛ n bɛna f'i ye ko basi misɛn n'i m'a kɛ basi misɛn n'i y'a yɛlɛma i ni doni jugu bɛ don dɛ e bɔra yan ka taa Gabɔn kalo 3 ka 1,17 minɛ ka na ka tila ka muso ta ka na a furu ma bɛn n na o de sɔrɔ mɛ doni jugu dɔ nalen mun kamara a ba n'a basi kunbayalen jinɛ tɛ bɔla bɛɛ ye bɛɛ tɛ jinɛ de jinɛ yɛrɛ tɛ bɛɛ ye la ne tɛ taliku bɔla jeliya rɔ min kɛlen ne ɲɛna k'a fɔ ne ɲɛna ne o de kɛla o de lakalila n'o tɛ min kɛlen ne yɛrɛ la o kɛ bon joueur ma jango ko a nkalon la hɔrɔn na ten an ka barika bila i ba ye han ba tiɲɛ tɛ somaya rɔ tiɲɛ tɛ moriya rɔ tiɲɛ tɛ jinɛtigiya rɔ tiɲɛ mɔgɔ b'ale rɔ i b'ale i sɔla lambe la i kɛ barika ɲini o kɔnɔ rɔ foyi tɛ mɔgɔ bana molobaliya ma k'i kisi dangadenya ma fo lambe hɔrɔnkɛ min n'a lambe la kamara namu eli banbera ye a ti lɔn nka i ye tele la i ye lɔnni kunna k'a lɔ k'i ya lɔnni ɲari k'a y'i jasa 5000 mɛ ani ye ka sɔrɔ jɔn ye k'i lawuli k'i tɔgɔ fɔ k'i yira diɲɛ la Kati Seguba k'a ye Seguba jasa 5000 bi kunɲɔgɔn k'a b'o 10,000 k'i temeli ma k'a bɛna d'i ma k'i ka don turu dɔ ka mun d'i ma fɛn min ye ne n'a tɛ diɲɛ bankokolo nin kɔ ka ala lolo ani bi a barika 600 € la k'a ci ne ma a barika ka telefɔni san 600 € k'a ci ne ma a barika selinicini ni seliba ka ne sɔn sara ne don kuyatew da n'i ye n bonya ne kuma in bɛ sɔn a la o minɛ dɛ i b'a fɔ Mali jinɛtigiw ye k'u ka lase ladege ko hali n'u ma k'a ye abo fini min filɛ lase la est-ce que nin ni dugumakolo ka kan fo n'a kɛra n'a nɔgɔra n'u y'a bila duguma yan n'a koli n'a y'i bɛ sa an bɛ bɔ a so Farma Kamara mɔden denwili ma suda kalo 1 a fara ko bɔ a yɔrɔ bɛ na jinɛtigi lase ka da la a kɛra i b'a fɔ i ye tabale gosi ka diɲɛ wele lase o bɔra i ba ŋaniya la kada de i cɛsiri dɛ n y'o fɔ Seguba ye don dɔ la
bi meno fo bwa yoro fana nyana anga kodon konna la onye nyana jakela che dama dama ne mununga che ya yere bidon ni bwa yoro toko fodri bi che ya yinyala billahi kabala kada bi tamba che kuma bawde ko ebi che bakoro de deli ye che min deli wara la ngakla gini ko wara che mo bi amusoma Sadio Traoré la sinne kumana jina ko kono ne kumana jina ko la amu mi da alaka qur'ane makana ka alaka qur'ane semendia ka chinya tigi ya jina tigi la sawa nya yila jina muso duru tigi ibi yala ma bagoro bugula do mina sokku yeni ngele de mi noro la daga kla ko sanga faraka la siti barka di baya kaja de yeto de soro nya kono fona bara musoro ba to mala de be woro la de pamela nyana me de abela jele to koda ni nyama kala nyugutole ka horo de li ba fo horo ge nyana kwa kera nyuguto fele la sineti malu ya ge delu bari eti nyuguto jatigi ibinu wala to mina mi kala kono mi kurmara kono nyono ka fanya la ko de ni foro ngonya soro kingi ye wele ka fo ena ni message to maneta to babu kame ni be ba dore ke ba ke baba nangai ne mobile tawla ka bonyona ella sita kala makone binyono ba mina manga ke ngo musabi yoro mina nalle ne pamera mana ngako na korokodo ni jeru fara la nyoka ka kuya to fara nyoka ayo pojata ka di kuma tigi Musa de na ya dama mi so ala ni ma bonye bisala ngani lolo ma bonya ba fa ki isra nani kamara wa yoro nana ne pamera nana nyama kala nana fino nana mabo nana jiye penana ngala siya kuma fla fa ya ni kuma ka damene ako ma fla bi ako ke ka ministry da ko be député ko che kele mi ako bonye do asela wa ngani jo ko muso kele mi no ko kuruba ko la ka ngata o pere ko wari ta bolo ko ala kana ko alla siya sababu ko bi ba ka bo ke ka député jaza ko na sorati bi kana ko ka kana yere jira ale la siya sababu de la sene ko manangu meto ku fiya ko nala lamini Musa wa be joni aga che jamanja ndo da yake mo worodi ete aye ke me worodi apana fa la si kuka kolu kote kuki ini ka musokoroba bamino koka au bela jele jaza silamaya keme woro keme fla koko dinera ma Musa ni mene kan de sara kerkedo Umar Jallo flake minentigi kallasi fa jaza kallasi ba jaza kallasi ka jino jaza keme nani ka di boyoro mo kallasi ka jino jaza ka afana ba jaza keme fla ko dine bamera ma keme fla ko di Musa mo lasi mize ba de me kwana Brako bila me min dun do wo itali kale de itali be angoti ba fla wala ayna ko ga jama befo kerengana jigia blon biye ko do ke ko bi ku ye ko do ke uyu dusugun ira mogola o yu dusugun ira aramadenw na ni ne kumbu je ko ne kumbu je ni fembe ni ma fo femi mbaraka ye ni ma fo ati done atelo ako jigia blon ako ko jigia blon jigia ka chane jigia ka cha o meni ye ngani ya ira ka fo ni ye ngani ya ira ka fo abe don ko jigia be munka aba fo abe don ka fo aramadenu ina fo ko jigia blon iri jigia ko mini kinu sambe ko kuma kelen fi na shina lasiko kabe kaba ko kuma kelen fo jeli musa yesun den kumbe di shanfla o deni kumbe li sinyafla sinino jabi bora yoro ni segwa de ba kundi flananke ko yoro ni segwa de bo kundi ko flananke demuli flana yoro ni segwa de boke ko ni jamain kalfa kay jaman kalfa ka gonfola be kalfa ka ngon fola be kalfa ko kalfa yaroma
o kalifa yɔrɔ ma n tɛ ɲamakala fara kan ba o ma f'i ye fɔlɔ ka ɲamakalaw ni animatɛriw fara kan ko ɲamakala in ni alimantɛri ko k'o fara kan i tun b'a da ɲamakala in ma dɔrɔn ka tiga toli bɔ tiga la ko ka tiga toli bɔ tiga la ɔhɔn wala yen ka ɲi o yɔrɔnin ka ɲi ja maninka de koyi yɔrɔ ye ko dɔ kɛ ne toli tɛ jeli dɔn yɔrɔ ye ko dɔ kɛ bɔyɔrɔ k'i ye ko dɔ kɛ o ye ne lasi fa ko y'ale fa kojugu n'i y'a fɔ yɔrɔ n'i ko ko yɔrɔ n'i ko mari sangare n'i ko mari sangare n'i ko seguba n'i ko seguba ala b'a hinɛ toba seru la ala ka hinɛ toba seru la n'i ko abileni n'i ko abilayi o tɔgɔ ka ca dɛ o ka ca dɛ mɛ tɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ gɔni na tɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ ŋɔni na donc o kɔrɔ k'u bɛɛ de kelen kɔrɔ k'u bɛɛ kelen yɔrɔ de yira ne la ka tila k'o sira ta yɔrɔ yo o de yira ale la ka tila k'o sira taama hali bi an bɛ ala deli ala ka si ni kɛnɛya da yɔrɔ ma hali fɔlɔ k'an bɛ ala deli ala ka si ni kɛnɛya di yɔrɔ ma si hakɛ min bɛ yɔrɔ la bi si min bɛ yɔrɔ la bi hali n'a ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a ni mɔgɔw tun tɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ ni ala ɲɔgɔn fɛ ka n'i sɔrɔ ka ni si sɔrɔ gɔni na ŋɔni na k'a si fɔli la ka si fɔli la i b'a fɛ yɔrɔ ka a dɔgɔw a n'a denw a k'u fara ɲɔgɔn kan walasa dɔnni ka barika ni ne bɛ ka dɔnni bɔ kɛnɛ kan so ne yɛrɛ kun dogolen don ne taara gɔni fɔ kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ ne bɛ san 7 yɔrɔ k'ale b'a fɛ k'i dɔgɔ ni denw i ka i fara ɲɔgɔn kan ka ŋɔni fɔ lɔnni na i kɔ ka lɔnni développer o de bɛ ka lɔnni yiriwa n'o tɛ ale taara ŋɔni fɔ kɛnɛ k'a san 7 mais ale kun dogolen su ye dɔ kɛ o su ye dɔ kɛ a y'a ma pressé o foyi tɛ su in na bilen a to an bɛ yan na n ka san saraka fɔ i ka kuma k'a bɛ san saraka fɔ an ka kuma tɔ dantigɛ walasa yanni mɔgɔw ka dɔn ko hakili tɔgɔ bɔ la kumpan bɛ mɔgɔ caman na moto mu siɲɛna k'o jɛlen tɛ an tɛna kuma a kan ah non k'o jɛlen tɛ kan wɛrɛ bɛ fɔ a la moto siɲɛna siɲɛbagaw bi yan mototigi bi yan moto bi yan an b'an pan o kunna an ka tɛmɛ n'an ka hadamadenya ye mototigi terikɛ bi yan a bɛ mɔgɔ 3 bɔ mɔgɔ 3 tɛ se ka na moto kelen na ka taa se mɔgɔ 4 ma a k'a yɛrɛ ɲɛɲini a k'a fɔ siɲɛ wɛrɛ ɲɛnajɛ wɛrɛ kɛnɛ kan a b'a jo dɔn a bɛna bɔ a tɔ kalama n bɛ segin a kan parce que siɲɛna in n'a fɔra ko dɔnnikɛbagaw dɔnni nafa kan ka sɔrɔ dɔnni hɛrɛ kan ka sɔrɔ adamaden gɛlɛya bonyana ka d'a ka hinɛ dɔgɔyara bi bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ i kɛra diinɛ sugu sugu mɔgɔ ye bɛɛ b'a dɔn bi gɛlɛya bonya ka ala bi o yiri de ala jɔn ye parce que n ye ala ka jɔn de o ye ala jɔn kuru 3 ye gɛlɛya bonyana jeliko t'a la hɔrɔnko t'a la cɛkɔrɔba sijɛko t'a la sifinko t'a la bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sama denmisɛnninw b'a to yen ko ne sijɛ ye sijɛ b'a to yen ko n sijɛ man ka sama denmisɛnnin bolo mɛ bɛɛ bɛ ka samani kɛ bi ala ni gɛlɛya bolo o yiri ye kunjɛ ye cɛkɔrɔba ni denmisɛnnin tɛ yen bilen kunjɛ kuru 3 k'o fara ala jɔ kan gɛlɛya bonyana depuis an ka daminɛ 2015 bɛɛ bɛ ka compter ko 2015 gɛlɛya ko 16 bɛna wusaya u bɛ ka compter o fana kan ko 16 gɛlɛyara ko 17 bɛna wusaya u bɛ ka compter o fana kan ko 18 bɛna wusaya mɔgɔ si dalen tɛ don na bilen
ni tilema bɔra yiriw bɛ ja mais balanzan bɛ nugu o yiri ye balanzan kuru 3 ye o ko 9 bɛɛ ka k'a la denbaya bɛɛ ka k'a la danaya ko dɔrɔn de don bɛɛ ko ko yiri de ɲɔgɔn tɛ o y'a bɔcogo ɲuman de ye gɛlɛya bonyana mɔgɔ si tɛ yen bi ko i bɛ kalo ban ou bien ka san ban ko saya tɛ jigin kɔnɔ ala ni gɛlɛya bolo n'a fɔra ko sanfɛmɔgɔw ka dugumamɔgɔw sɛgɛrɛ o ye gɛlɛya bonya kojugu ye o saraka ye k'o di 7 denbaya bɛɛ b'a dun mɔgɔ si tɛna t'a la tobi cogo t'a la bi bi in na jeliko t'o la cɛ o cɛ i bɛ taa sɔrɔ bi n'i y'o lajɔ 100 o 100 a bɛɛ b'a fɔ ko k'ale muso bɛ k'a sɛgɛn o tuma cɛw bɛ o saraka di ka saraka bonya k'a di musow ma n'i ye muso lajɔ u b'a fɔ k'a cɛ bɛ k'a tɔɔrɔ musow fana b'u ka saraka bonya cɛw fan fɛ n'o kɛra hɛrɛ bɛ bonya jamana bɛ jɔ o ye san yiri ye mun bɛ se ka hɛrɛ se adamaden ma k'i kisi tɔɔrɔ ma Jeli Musa yɔrɔ k'a si ɲɛna a si ɲɛna sara tɛ dɛ k'a laja parce que yɔrɔ tɔ tora lajali de ye mɔgɔ min b'a fɔ k'a tɛ fɛn fɛ f'i ye mun ye k'o ɲini i fɛ aw ye kuma mun fɔ a ko yɔrɔ bɛɛ deli i deli fɛn de la hali n'a sɔrɔ zone ni fasa dara a b'a deli o de la o kuma n bɛ mikoro d'i ma i ka kuma tɔla se bɛɛ k'i to i nɔ la o bɛɛ ka to i nɔ la an bɛ denguli kɛnɛ de kan k'an bɛ denguli kɛnɛ de kan denko gɛlɛyalen don muso min ma denko gɛlɛyalen muso min ma o ta de bɛ teliya ni o ta de bɛ kɛya ni hamina wɛrɛ ye ni hamina wɛrɛ ye ne y'o de ala deli kɛ k'o wurudi kɛ k'a y'o de ala deli kɛ k'o wurudi kɛ ji kunnankolon tɛ kumu ji kunnankolon tɛ kumuna ne ye dɔɔnin daminɛ ne tun bɛ buguri bɛɛ ta k'a di hadamaden ma k'ale ye dɔɔnin daminɛ ale tun bɛ buguriw bɛɛ cɛ k'a di hadamaden ma n'o ye tiɲɛso buguri ye wa i bɛ taa faransi fana i bɛ taa yɔrɔ ka di ye n'o ye tigiɲɛso buguri i bɛ taa fan bɛɛ fɛ faransi o yɔrɔ min ka di ye i bɛ taa yen bɛɛ o y'a sɔrɔ n bɛ kɔrɔbɔli la o y'a sɔrɔ a bɛ kɔrɔbɔli la mɔgɔ bɛ kɛ jinɛtigi ye mɔgɔ bɛ kɛ jinɛtigi ye i tɛ kɛ jinɛ ye mais i tɛ kɛ jinɛ ye dɔɔnin yɛrɛ ju dɔɔnin ju a bɛɛ faralen don ala la a bɛɛ faralen ala de la ne ye mun dilan ale ye min dilan ala tɔgɔ de don ala tɔgɔ don cɛ 15 cɛ 15 muso 15 muso 15 olu bɛɛ bɛ sɔnw ɲɛnama u bɛɛ bɛ so ɲɛnama parce que mɔgɔ y'a girigiri caya mɔgɔ y'a girigiri ko caya n'i ko musa i bɛ taa sɔrɔ sa musa 5 bɛ yan n'i ko ko musa 5 bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yan n'i ko dɔ bonna i b'a sɔrɔ 10 bonnen don n'i y'a sɔrɔ n'i ko ko dɔ kelen bonni i b'a sɔrɔ 10 de bonni donc hadamaden ko bɛ to ka se yɛrɛ ma musa bɛ bɔ cogo di ka basi to a bolo ko musa don a kɛrɛfɛ ko bonni don aw ma basi b'a bolo basi y'a bolo dɛ a yɛrɛ y'a kɛrɛ la bɔrɔ dɔ nka a bonni dɛ Jeli Musa Jeli Musa an ka kuma fɛn kan parce que jeliw dalama don k'an ka kuma fɛn kan ko jeli dalama don n bɛ miiri Sisoko fo k'a bɛ miiri Sisoko fo a ye cɛya kan fɔ k'a ye cɛya kan fɔ parce que ni ne bɛ dɔɔnin ta ɲɛ ni ne bɛ dɔɔnin ta ɲɛ mun ye mun ye o de y'o ye min ye min de ko de y'o ye ni mun tɛ mun ye o t'o ye dɛ ni min tɛ min ye o t'o ye an bɛ tulubara ju fana fo kɔfɛ tulubara ju fo n'i y'a ye tulubara ko in na fo ka se bi ma n'i y'a ye a bɛ tulubara ko in na fo ka se bi ma ko dɔ de b'a la ko dɔ de y'a la a ye tulubara min di ka jama sɔn k'a ye tulubara min kɛ ka jama sɔn n b'a fo la ko k'a fo la ka Musa Babaji fo ko ka Musa Babaji fo a b'a taa ma se foli a b'a y'an dɔ de ye ko a b'a taa ma se foli ma ko a b'a y'an dɔ de ye Musa yɔrɔ ko k'a ti fɛn fɛ yɔrɔ ko k'a ti fɛn fɛ parce que n y'a ye gɔnifɔ la k'u ye mɔgɔ kuturu bɛɛ nin a la k'a y'a ye gɔnifɔ la k'u ye mɔgɔ kunturu bɛɛ nin a la
ne yɛrɛ fila bɛ ne bolo ne b'a fɛ k'o fana ni a la. o fila b'ale bolo yan k'ale b'a fɛ k'o fana ni a la. ne t'a la dɛ ne t'a la dɛ ne ni n kɔrɔkɛ t'a la a dɛ. nana den min kundi la. k'a n'ale den min kundi la. den nana kɔrɔ 4 de sɔrɔ ne bolo. den ni nana kɔrɔ 4 de sɔrɔla ale bolo. cɛman 2 musoman 2. cɛman 2 musoman 2. denko in diyara olu ye. denko in diyalen olu ye. ni dusukun ye fɛn dɔ minɛ. ale dusukun ye fɛn dɔ minɛ. o den kelen o kelen dutɛrɛn kelen k'o kɛ k'u dɔgɔnin jansa k'a di yɔrɔ ma. ko den 4 o kelen o bɛɛ ye tɛrɛn kelen bɔ a yɔrɔ ko k'a kɛ k'u dɔgɔnin jansa k'a di ma k'a ye bisimila ye. kuma in lamɛn dɛ. ka toba seru jansa. ka dɔnnikɛla cɛman ni musoman jansa. ka jigiyabulon mɔgɔw dɛmɛ. u ka bɔrɔ 12 la. olu ko sini. u bɛ mun dun bi ne b'o d'u ma su in na. o bɛ mun dun bi o bɛ di e ma su in na. malo bɔrɔ kelen. ka 10,000 da ka di toba seru somɔgɔw ma u k'o dun yanni jigiyabulon taw ka se. ka 10,000 ka k'o di toba seru somɔgɔw ma yanni ka to jigiyabulon taw ka se. a ye malo ta ka na. hɔrɔnya ni danbe de fɛ. k'a bɛ hɔrɔnya ni danbe de fɛ. i se ye min ye i b'o de k'a ye i bɛ mun dɔn i b'o de k'ale ye. i se ye min ye i b'o de kɛ yɔrɔ ye i bɛ min dɔn i b'o de kɛ yɔrɔ ye. o tuma n b'a ɲini donso fɛ u ka sogo di yɔrɔ ma. k'a b'a ɲini donso fɛ ka sogo di yɔrɔ ma. an ye jinɛtigi ye. ale ye jinɛtigi de ye. n bɛ yɔrɔ jansa. k'a bɛ yɔrɔ jansa. sefa 20,000. sefa 20,000. ka tila ka 100 euro da kan k'o d'a ma. ka 100 euro la o kan k'o d'a ma 33,000. ka animatɛriw sɔn. k'a bɛn. alimantɛriw ka kɛ bɛn. 100 euro filɛ nin. 100,000 filɛ sefa 20,000. sefa 33,000 de filɛ. a y'i bolo. mun k'a ko a y'a balimaya dɔn. alimantɛriw. toba seru ka denbaya ka 10,000 filɛ nin k'a la malobɔrɔ kan. alimantɛriw. ko 5000. ko ka bɛn. ko ka bɛn. Hortem. alimantɛriw ka 5000. Hortem. Fusugu. a n'a ka cɛdenw 5000. o 5000 filɛ. TV Energy FM. 5000. n fa tɔgɔma. a fa tɔgɔma. Bala n'a Jilo. Bala n'a Jilo. Bala. Ne ka farakɛ ka jeli fara ɲɔgɔn kan ka garijɛgɛ jeliya la.